Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayo bisimila buna adamadenya ni yiriwa radio so HDFM dongibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma senapɛsi ma u ye sigi kɛ ni ka u hakili jagabɔ u ka baarakɛlenw kan ni ka baara nataw boloda ana kuma o kan bi dongibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ an ta sankaw fɛ yen nɔ balodi kɛra maaw ma maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu ye ana kuma o fana kan bi dongibaru kɔnɔna na ninnu de bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalalu kɛ a y'aw bisimila dongibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tabarikala ayo bisimila ko kura dongibaru kɛnɛ kan na ina fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na senapɛsi maaw ni olu ka wulikajɔ de kɔni ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔna na ka se ka sɔrɔ kɔni yiriwa u ye sigi kɛ ka bɛn jumadon janvier kalo tile 30 san 2026 Bamakɔ min sen fɛ u ye hakili jagabɔ kɔni kɛ u ka baarakɛlenw kɔni kan ni sigi o y'u ka sigiko segina kɔni ye min kɔni kɛra u ka ɲɛmaya kɔni fɛ ka se ka baarakɛlenw ka o kɔni fɛsɛfɛsɛ baarakɛtaw ka se ka o kɔni bolo da ni ye fɛɛrɛ bolo ye senapɛsi maaw kɔni bolo ka se ka min ye u kɛnbɛ ka ɲɛsin min ma ni o ye sɔrɔ jidiri ye an ka jamana kurukara kɔnɔna na ka se ka o kɔni kɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi in kɛra sababuya ye u sera ka fɛn min ye gɛlɛya min bɛ baaraw la ka se ka olu dɔn ka sira kɔni ɲini a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa sankaw fɛ yen nɔ min ye wulikajɔ kɛra ni ka balo di ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw kɔni ye safari miliyɔn 123 bɔɲɔgɔnko de tara ni ka don balo la ka ɲɛsin ga 350 bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ u ka projet hukumu kɔnɔ projet min ni a kɔni bɛ wele ko femme et développement FEDE ale ONG olu de kɔni ye nin baara in kɔni kɛ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ u kɔkɔrɔma donna min ye fond humanitaire régional maaw kɔni fɛ ni wulikajɔ belebeleba in na kɛ fiɲɛbɔ da ye ni denbaya kofɔlenw kɔni mɔ ni ka dɔ bɔ u ka gɛlɛyaw kɔni na. Kunnafoni kunkuruw la min ye Croix Rouge Malienne maaw u ni u dɛmɛbaa jɛkulu ni u ye Danish Red Cross in Africa ye u kɔni kɔkɔrɔma donnen don danida maaw kɔni fɛ u ye wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛ ta k'an ka jamana tungana talaw olu bɛ bisimila soba min na ka o kɔni sɛgɛrɛ dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ fɛn min ye kɛnɛya minɛnw ani sanuya minɛnw kɔni na a kɛra projet Pathway ale kɔni hukumu kɔnɔna na o min bɛ wulikajɔ kɔni sabati ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu bɔlen don tunga na ka na waasa o bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛw ye cogoya min na o de la u ka nin wulikajɔ in kun de ye ka se ka u ka nin dagayɔrɔ in ka se ka a sanuya ni k'a kisi ka bɔ bana juguw kɔni tɔɔrɔ ma o de la Croix Rouge Malienne maaw u ye nin wulikajɔ in u ye a ta ka ɲɛsin yɔrɔ kofɔlen in kɔni mɔ waasa maa minnu ni olu kɔni bɔlen don tungaw na u bɛ se ka u yɛrɛw ye jamanadenya la cogoya min na. An ka jamana kɛnɛyaso minisiri ni ale kɔni ka wulikajɔ de ɲɛsinnen don jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya cogoya min na alamisa février kalo tile 5 san 2026 u ye bolimafɛn 39 bɔɲɔgɔnko de kɔni sɔrɔ minnu ye mobiliw ye u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamanadenw ka kɛnɛyako kɔni sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni mago bɛ bolociw la ni mobili ninnu nabila o tigilamaaw kɔni ka bolo kan waasa ka taa an ka jamana dogodogoɲɛw la maa minnu mago bɛ furakɛliw la u bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni minɛndi kɛnɛ kɔni kɛra an ka jamana minisiri min bɛ ni a ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ni buna adamadenya yiriwa ma ale ka ɲɛmaya kɔnɔna na ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye a kɛra dɛmɛbaa jɛkulu ɲɛnɛ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ ni kɔni min ye a musakaw kɔni bɔra Alliance Gavi ani UNICEF maaw kɔni kunna ni mobili ninnu nana de ka na an ka jamana kɛnɛyako ka se ka a baaraw kɔni sinsin ni ka dɔ bɔ musosaya ani denmisɛnnin sayaw kɔni na jiginniw kɔni senfɛ. An ka jamana marabolo caman na musow ani denmisɛnninnakaw olu kɔni gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu min bɛ ta ka maanifin sɛgɛrɛ ka da i lahalaw kɔni kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre olu caman kɔni bɛ minnu kɔni bɛ o degun kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka o kɔni ngɛlɛ min ye baɲumankɛtɔn amusɔdi maaw olu de kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa 30,350 bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ u y'u
dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni ni VBG ni o baara kɔni talen don ka u sɛgɛrɛ u ye lafaamuyali kɔni di u caman mɔ min ye jagoya furu ani denmisɛnnin furu fo ka taa se an balakaw ni o ye musomaninw olu ka nɛgɛkɔrɔsiri ka se ka o lafaamuyali ta ka ɲɛsin dutigiw mɔ u bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ cogoya min na ani wolosɛbɛn ni o ye bunnatigɛ sɛbɛn ye o nafa ye min ye bunadamadenya ka ɲɛnamaya la ka se ka o kɔni dajira u bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ o maa ninnu kɔni cɛla maa 10,000 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ waasa ka se ka u tɛgɛ da u ka bunnatigɛ sɛbɛnw kɔni kan min ye u ka hakɛw ni o ye u ka se ka u ka sɛbɛn sɔrɔ min b'a to u b'u ka hakɛw kɔni sɔrɔ jamana kɔnɔna na ani k'u dɛmɛ u mago bɛ jɔ an ka jamana cakɛdaba minnu na ni o ye jamana magoɲɛyɔrɔw ye u ka se ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni lasɔrɔ AMSOD a ka nin wulikajɔ in kun de ye ka se ka duw kɔni lakana ni ka u ka ɲɛnamaya ka se ka u dɛmɛ o kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o daminɛ RDC u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Urubaya ko maa 200 bɔɲɔgɔnko bɛ yen min kɔni ni tiyo belebeleba dɔ kɔni binna u ka sanubɔyɔrɔ la sanubɔyɔrɔ min ni o kɔni bɛ wele ko Koltan fɛn min ye ko a kɔni bɛ banbaganciw de kɔni ka bolo kan o de la ko nin kɔni ye yelen bila farati min bɛ nin baarayɔrɔ ninnu kɔni kan ni o ye denbayatigi minnu bɛ taa dahirimɛ ɲini na sanubɔyɔrɔw la u kɔni ka baara k'a bɛ farati la. Diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma ni o ye FAO ye u ni min ye u ka jɛɲɔgɔnw ka jateminɛw kɔni na u ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko maa caman de kɔni bɛ yen baloko dɛsɛ a kun dalen don maa minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamana 16 bɔɲɔgɔnko min kɔni cɛ la faso Maliba Sudan Yemen ka taa se Palestine ani Haïti ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen mako bɛ dɛmɛ la fɛn min ye waasa u bɛ se ka u ka baloko dɛsɛw kɛlɛ cogoya min na. An bɛ taa Yemen ale kɔni jamana kan u ka yɔrɔ min kɔni bɛ ni o kɔni bɛ wele ko Sana fɛn min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies o maaw kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko pankuru min bɛ taa ni bunadamadenya dɛmɛw ye ko o baaraw kɔni daminɛna ko kura nin yɔrɔ kofɔlen in ko min ye banbagaci uti maaw ko olu de kɔlen don ka yɔrɔ kɔni bila u sagoya kɔni na ko a kɔni baara lajɔlen dɔgɔkun caman kɔfɛ fɛn min ye ko a daminɛna ko kura a na kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin maa jigi warolenw ma ni yɔrɔ kofɔlenw na. Ni de bɛna dansigi bi dongo baro la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a y'aw sɔgɔlen to bunadamadenya ni yiriwa radio HDFM na ni Alahu Taala sɔnna ma an n'a kibaruya tɔw kɔni sɔrɔ an ka bin ye bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ Facebook ka taa se YouTube ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.